sɔgɔlen don an na ni wagati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ aw folen don ka da ka wagati olu togoya kan aw bisimila bi Mali kunnafoni ka bamanankan kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi ka sanga ni an ka jamana kɔni bɛ dekun minnu kɔnɔna la ni o sɔrɔla samiyaji ka cɛnni ani lakanabaliya kɔni ye mɔgɔ minnu bɔ u sigiyɔrɔ la. Russie Fédération ni o kɔni Russie jamana ye ale kɔni ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana kɔni ma ni o kɔni bɛ tali kɛ tulu la bɛ fɔ tulu min kɔni ma ko huile de tournesol o tɔni caman tɔni 100 ani tɔni 17 bɔɲanko a y'o de dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana kɔni ma min valeur bɛ taa i jɔ fo sefawari miliyari 1 ani a kun kan fɛn na. Ni balofɛn ninnu kɔni dɛmɛ di la walasa an ka jamana bɛ se ka yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogo min na ka maaw dɛmɛ ni a ye minnu kɔni bɛ dekun kɔnɔna la ni o kɔni sɔrɔla lakanabaliya fɛ minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ani maa minnu kɔni ye gɛlɛyaw kɔni sɔrɔ samiyaji ka cɛnni na. Sanga ni alamisa tɛmɛni octobre kalo tile 31 san 2024 fɛn min ye Conseil national de transition ni o kɔni CNT olu kɔni ka dɔn ka fɔ sariya kura dɔw kɔni ta en vigueur ni o kɔni ye code pénal kura dɔw olu kɔni taara ni o ye code pénal 2 kɔni ye an ka jamana kiiritigɛsoba olu kɔni fɛ min yɛrɛ kɔni donna en vigueur an ka jamana kɔnɔna la. An ka jamana Mali ale ni Niger jamana olu kɔni sen yɛrɛ i ka dɔn ka fɔ ɲina salon international de l'artisanat de Ouagadougou ni a bɛ fɔ ma ko CAO o kama an ka kɛnɛ min kan an ka jamana seko ni dɔnko tigilamɔgɔbaw kɔni taara an ka jamana kɔni jɔyɔrɔ fa. An bɛ taa Gawo ka olu kɔni fɛ yen nɔ ka sanga ni kunungo novembre kalo tile fɔlɔ kɔni ye san 2024 a yirala ka fɔ Gawo fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ ko buru kɔni kala o sɔngɔ jigila ka na a nɔkɔrɔ la ka d'a kan buru kɔni tun bɛ ka feere Gawo région kɔnɔna la fɔ 35 nka a segila ka na 30 la a nɔkɔrɔ la. Ka sanga ni octobre kalo tile 18 tɛmɛnen ye fɛn min ye eaux et forêts minnu kɔni bɛ Usubi Janya ani Jango marabolo kɔnɔna la olu kɔni bɔra ka kamanagan kɔni jira ka sanga ni maa minnu kɔni bɛ taa yiriɲɛji kɔni bɔ i ka dɔn ka fɔ yuruku kɔni sira fɛ ni a bɛ fɔ o ma ko gomme arabique min yɛrɛ kɔni kɛra sababu kɔni ye fɛn min ka dɔn ka fɔ a eaux et forêts olu yɛrɛ kɔni ka poste o ɲɛmaw ni o ye a chef kɔni ye o ye a yira ka fɔ ko maa si kɔni de kana yiriɲɛji kɔni bɔ i ka dɔn ka fɔ Tomara fo ka taa se Jankɔ ni commune ninnu kɔnɔna la n'o tɛ ni i minɛla la i ni ɲangili na da i kan i ni min yɛrɛ kɔni o ka kan. An ka jamana ministre ɲɛsinen don baloko ma ni a bɛ fɔ ma ministre du commissaire à la sécurité alimentaire du Mali ale kɔni sera Gawo région kɔnɔna la alamisa don tɛmɛnen octobre kalo tile 31 min yɛrɛ kɔnɔna kɛlen don ka cidenkulu dɔ kɔni ɲɛminɛ minnu taara ka taa dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin denbaya bana ni bɔɲanko kɔni ma minnu kɔni bɛ gɛlɛyaw kɔni kɔnɔ ka sababu kɔni kɛ ni ji ka cɛnni ani lakanabaliya kɔni ye o kama u ye dɛmɛ kɔni ta ka d'u ma ni o bɛ tali kɛ balofɛn o yɛrɛ kɔni na walasa u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni wagati ninnu kɔnɔna la. An taa Burem ka olu kɔni fɛ yen nɔ kabini alamisa don tɛmɛnen octobre kalo tile 21 Burem CSREF yɛrɛ kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko maa minnu bɛ fɛ ka taa u ka diabète kɔni contrôler fo ka taa se hypertension ma ani glycémie olu kɔni ma ko o baaraw kɔni bɛ ka kɛ yen nɔ fu ni wagati na a kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka i ka dɔn ka fɔ maaw kɔni dɛmɛ maakɔrɔbala mɔgɔw ani ka taa se maa minnu kɔni bɛ ni bana kofɔlen ninnu bɛ u la u ka se ka u ka banaw kɔni lahalaya o dɔn walasa u bɛ se ka tanga fɛn caman o kɔni ma a yirala ka fɔ ko visite kɔni bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 16 la. Fɛn min ye ONG Médecins Sans Frontières min kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔna la bɛ wagati caman kɔni bɔ olu kɔni bɔra ka kunnafoniya da arabadon tɛmɛnen octobre kalo tile 30 ko fɛn min ye Nampala marabolo kɔnɔna la ni o bɛ Segu région kɔnɔna la olu ka baaraw kɔni ɲɔngirilen don ni marabolo kɔnɔna la an bɛ wagati min na i ko sisan ka sababu kɔni kɛ ni lakanabaliya kow ye. Ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaw helen kɔfɛ ka yamaruya kɔni ko garabali 7 min yirala an ka jamana faba kɔnɔna la olu ka wuli ka bɔ yen nɔ ka taa sigi fɛn min ye zantigila ani ka dɔn ka fɔ Sanankɔrɔba min yɛrɛ okumu kɔnɔna la an bɛ taa Bamako commune 2 kɔnɔna la ni o ye a marabolo 2 kɔni ye fɛn min ye Jelibugu ani Sotiba fo ka taa se Sanfilima olu garabaliw kɔni wulila ka bɔ yen nɔ ni donna sugu ninnu kɔnɔna la fosi kɔni tɛ ni Gawo kɔni tɛ ani karataw ani baganw ka furabulu minnu tɔ kɔni tola yen nɔ o kɔfɛ fɛn min ye Falajɛ garabali kɔni ye ale ni Ɲamanata olu kɔni ma wuli fɔlɔ
fɔlɔ ka sanga ni ɲamana garabali yɛrɛ kɔni ɲɛma ka ɲɛfɔli kɔni a y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ma pɛrɛn fɔlɔ fɛn min ye wulili kama ka d'a kan an ka jamana ɲɛmaw kɔni yɔrɔ min kɔni yira ko o yɔrɔ kɔni tɛ yɔrɔ adaptelen ka a d'a kan yɔrɔ ninnu ka jan dugu kɔnɔna la o ye kelen wa filanan yɛrɛ kɔni ye mun ye lakana sabatilenba kɔni tɛ zantigila sira in yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni na maaw bɛ se ka bin u kan k'u bolofɛnw kɔni daraki u bolo ka d'a kan lakana sabatilenba tɛ o yɔrɔ la wa o kɔfɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ ka sanga ni a ka ɲɛfɔliw ye a y'a yira a ka kuma kɔnɔna la ko n'i bɛ bɔ Bamako ka taga Zantigila a passe aller retour ko bɛ bɛn sefa wari 600 de kɔni ma min kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ kɔni yɛlɛ sogo kɔni sɔngɔ kan ka d'a kan a jate yɛrɛ kɔni minɛla kabini sisan nɔ sogo kɔni kilo yɛlɛ Bamako fan dɔw kɔni na min yɛrɛ kɔni na sogo kilo mani o ye misi sogo ye o tun bɛ feere 600 nka an bɛ wagati min na i ko sisan dɔrɔmɛ 20 kɔni yɛlɛla kan min ye nasanaw yɛrɛ kɔni kamanagankoba ye. An bɛ taa mina kan ni o bɛ Kidali marabolo kɔnɔna la ka sanga ni ɲɛfɔliw kɔni ye min kɛra kunungo novembre kalo tile fɔlɔ san 2024 maa marifatigi bunatigɛbali dɔw kɔni dɔ la Menaka dugu kɔnɔna la minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ moto la n'u ye i ka dɔn k'a fɔ Menaka poste de contrôle yɛrɛ kɔni attaqué min kɛra sababu ye ka maa 2 bɔnɛ a nin na polisi kelen ani gendarme kelen wa o kɔfɛ civil kelen kɔni sɛbɛkɔrɔ jokin na ka sanga ni ɲɛfɔliw kɔni tuma min na u ye nin waleya in kɔni kɛ u kɔni bolila ka taa u ɲɛma dogo. Yoroso ani Kujala fɛn min wagati naani dugu fila kɔni préfet kɔni bɔra ka a kunnafoniya kɔni di ko k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 la ka taa bila fo nɛgɛ kanɲɛ 5 la 5 heures du matin ko a yamaruyalen kɔni tɛ maa si kɔni ka boli dugu kɔnɔna la moto la fo ka a danbɔ kɛnɛya tigilamaw kɔni na fo ka taa se lakana tigilama olu yɛrɛ kɔni na kunnafoniya bilala octobre kalo tile 30 ka sanga ni lakana kɔni koɲɛ olu kɔni ka d'a kan maa marifatigi bunatigɛbali dɔw fana kɔni bɛ u ɲagami mɔgɔw senna walasa ka se ka cɛnni kɔni don mɔgɔw kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya la sufɛla wagati olu fɛ. Tarata do octobre kalo tile 29 san 2024 fɛn min ye antenne régionale de l'office central de stupéfiant ni o ye OCS ye Buguni ka olu kɔni fɛ yen nɔ ka sanga n'u ka wuli ka jɔ kɔni ye walasa ka se ka fɛn min ye ɲɛnaminimafɛn o kɔni doli tanga an ka jamana kɔnɔna la u kɔni tala bɔ foro dɔ kɔni kan min bɛ Manakɔrɔla dugu kɔnɔna la ni o bɛ Dɔgɔ commune na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni région kɔnɔna la min yɛrɛ kɔnɔna la fɛn min ye ɲɛnaminimafɛn ni an bɛ se ka fɔ ma ko juin o foro walima o sun 1000 de kɔni yela ni foro fɔlen kɔni kɔnɔna la o kama fɛn min ye commissaire yɛrɛ kɔni ye ni ale tɔgɔ Densani Kone ani a ka cɛw sera ka wuli ka jɔ kɔni kɛ walasa ka se ka yɛlɛn da ani ko kɔni tɔ kan. An bɛ taa Sikaso marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya Sikaso commissariat du 2e arrondissement min yɛrɛ kɔni ɲɛminɛlen don commissaire police Mohamed Jakite kɔni fɛ ale ni a ka dankan Abubakar Kamara u ka wuli ka jɔ kɔni sera ka to u ye tɛgɛ kɔni da maa dɔ kɔni na min yɛrɛ kɔni kuma k'i yɛrɛ kɛ douanier kɔni Sikaso marabolo kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni na a sera ka maa caman kɔni bolofɛn minɛ a la ka d'a kan a kɛmɛ k'i yɛrɛ kɛ i ka dɔn k'a fɔ douanier wa min yɛrɛ kɔni na a papiers bɛ a bolo wa a fini yɛrɛ kɔni bɛ a kan na kuma min na u ye tɛgɛ kɔni kala sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a bilala i ka dɔn k'a fɔ fanga tigilamaw kɔni k'a bolo kan. An b'an ka bi kunnafoniyaw kuncɛ kɔkan kibaru kɔnɔ an bɛ taa Dakar Sénégal jamana kɔnɔna la Sénégal jamana ministre ɲɛmaani o ye premier ministre sénégalais Ousmane Sonko kɔni ye min yɛrɛ tɔgɔ kɔni bɛ nin wagati na député sigi kalafili kɔni na min baaraw bolodalen don ka bɛn ni novembre kalo tile 17 nata ye san 2024 u ka campagne kɔni kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni na u taara i ka dɔn k'a fɔ dugu dɔ la fɔ dugu kɔni ma ko Kungel ka sanga ni octobre kalo tile 30 tɛmɛnen a yirala k'a fɔ ko maa dɔw kɔni ye attaqué min yɛrɛ kɔni kɛra ni gabakurufiliw de kɔni gabakurufili kɔni kɛra sababu ye ka mobili kelen yɛrɛ ka o tiɲɛ nka ka sanga ni Ousmane Sonko yɛrɛ kɔni ka lakana tigilamɔgɔw ka wuli ka jɔ kɔni ye basima a yɛrɛ sɔrɔ o kɔfɛ a yɛrɛ kɔni bɔra ka laseli dɔ kɔni kɛ min na a bɛ a yira k'a fɔ ko violence o kɔni tɛ se ka élection dɔ kɔni kɛli bali wa o tɛ se ka parti fosi de kɔni dɛmɛ k'a fɔ ko a bɛ sebagaya sɔrɔ. Mali kunnafoni bɔlɔ sira lajɛbagaw aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoniya ninnu de bi aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni TV bɔlɔ siraw la kunnafoniya jalen bɛ sɔrɔ yen nɔ de aw kan bɛ tɛnɛn don ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala ka weekend timɛ ko ɲuman di a ma.